ye fulanga tigi donga ina tigi lasi lasi adonga ni wala Anju enga folbe jama be dozo dena babe so kwa ni no famo be dala jele ni ka demaya daga nga diablo chedenga chumambe san chamambe ni kenen kan ni tuwa kilena me to ko kilu pe doro ne bala me san ko kura ba kono to ko kilu bala wadi same ko so wabi na ndese mafo Yaya Chan Santan Sabanala Denga Fulbe Marani Parrain parce que sans Marani ni Parrain à peine à Kunedo. L'autre est fin ouais, mais taille ite walide. China. Mais si ce qu'on a pour le banana qui est un pays, il y a que Wali Kenya là, où il y a gagné, où il y a Kangele Tia. Il y a un homme qui est Marani. Ouais, Dinatikido. Mais il y a un jour qui est là, nous est Aramadien, Fitri Walete, voilà, tu n'as que Marani, fait un côté sans nous côté. La si. Nga polibe doni ngala chena musope anga dija anga doni nga barka sekuba ibi aketo juru fo choko mukadiye ina na ne de selma fo ina na ne de fi membe quartier muna atseka ko uluko parce que aitseka do ali quartier ko ni mati uluka dala nga ambere do iruma jo bawarwa bugu bagola chena musope Mogowole, on ne voit Mogo Moleara, mais Mogo Molea Panama. Ils sont aimants sur la villa. C'est quoi donne. China. Imagina, foi manhã. Muso nani be kene kaya? Be chesa, be kene kaya. Don do be no kana pe o shito shido, be kene de no bai chedi. Be no kana pe o muso nani ka bo, don ja e hinad. Chesa ba bia. Uche se va bien muso sala. China. Tene lo bigala. Kabo kuye ya se wala se kwa so bula. Muji tu fola hara. Bye.
Musonani, Chesaba, look at
No fana pera ta sila willa to jina min fana bole France kana jina ya la reflele do anale malila ya na mane gira na ayira o ko fe ka kungo zenda la le fere ni tera tere jina diro jan sala da si warta ne jina be nya ko
musuko nyagamini na ya fo ni musuko ni miya musuko nyagamini na mana ere ya kata musuko soro tukunda la site korobo ba kanga ngena bo sunol la se kote wata koko blanco ni mbarako ko jina dru jar sale musuko ni ngena bo sunol karamu kote da sikke menani ko tantel la sida ko ka blanco mbarako Semenari kodem sako famu ko ka kama fladi jeli so ma ka kama fladi jeli beni mo ko da si janzari karmu ko dogo projet wala re Ata sosrodoni moga yedige. Aya sosrodoni mashine de bola. Wala ante ko antu ko kan befini wala. Ata ni jela ni ko. O jela ni ya. Isso vai te Afude Dauda Konaka Tikando kwa kana mogo tora kana mogo tebo koni jinetigi la sinyo ana kara mogo tikala ndebe bolo kwa la yijetiana ko waso yoro ti be kara mogo la ko waso yoro ti be do magana ko mba ko ma be waso ni jinetigi la sikala ni o de fanya na ngeto la ki sese shina mo bi ma palinela femi ndani nyana no falele kanga so la kali chokola étage mondial do lefle sala be ka kena kono ya soro ne bi chante la bi ka jere ka fana bi si étage sabe dina tikina si sababu da ko na ko aye baturu soro se ko ba ki ka fle fo dina tikina si ko ka ba sa ba bena ka demo musa ku ya se ko ka ba kele demo ko ne ba bela ka ba kele ta Lazima ndeni kapi. Kama yeye Pero guru. Dia tu di makan tu makan tanah mana? Serang kita pengen. Nasi ni nak buka jenak lah, mana? Bukan jenak lah, kita pelani kita dah. Kita mandai lah, dia boy. Ayah, mesti nasi mana nasi lah. Karena orang berani, nyenda minggu saja dibuat. Karya kata berani film. Kajian tak baru, kafota baru.
saya do mo saya o kela mo saya be ye bulu la nila ka bana kono no ko do be bona ama be ni mi e utara musa ko jala ka bana kono no sewa wonyina mandana ko do be bona Jalo, kami nak nyerang hidon. Mungkin nanti kita siap boleh. Nama piring ini akarui. Aku deh nyala, aku nyata mana lah. Ayah, nanti aku nggak mau saja kono. Demi baru jalan nama satu gitu. Vaya con la tele para que vamos a morir y todo. Musa. Womba. Iya, ala mainan la darah bila. Atiambi avec Tianso. Apo hala make la sife dola make la sife abakama. Abe warbo ka dimba ma wata. Nandika mwachita Abidjan be. Musa Konate abe, Sise abe. Kalambro nyemgo lo flani. Abe mwachite mumata ne bonya mwachite mumata wata nginema. Kasi aboma. Ubema sona ba. Ni badjan ko bela ko ba. Tu vois il badjan ko bela ko ba ka ba son ko ka ba joro. Kai be war bo mi. Kamba jansa. Kamba to ko no de muso ko lai ko jansa. Kas soba ba jansa. Soba ba to mo no a de muso ko no sita de afu. Ko jansa ka mobili kele ndama. Jire. Ka watanga isa songwe. Kamera. Nyame ko million ka di songwe. So ne te ka million ndama le. Ya ngwandu me, na million kele ndama. Yona kamera kay mobile tele sroy ba ani batoma ale ba kariya ana batoma ko ko jarsa dimsani mobile nyana ba tele na bota ko dam batoma maka ya proba no media lasi roko sewa kabi 100 million kele na su on ta kale ba dari ka million ba na ko ko million kadi Kabi 100 million. Pedal going to take door. Akai, pedal kai. Abega bashi kini ada berarti. Sewa. Enda 1 million ani. Koka dimo. Kiri. Angola ka ba. O kɔfɛ teriya bulo de tɛ a ye bɛɛ ko in nɔgɔya a bɛ ka basi jeni lasi ka gardien ko 400 segu ko k'a minɛ k'a bila Safi Gado ko ka musokɔrɔba jansa ko ka 1000 minɛ ko k'a di lasi yɛrɛ ba ma lasi teriya bulo mɔgɔw u ye 400 di ko k'a kɛ k'i ba jansa ko k'a minɛ ko k'a di segu ba ma inshallah
ko téléphone bɛɛ kɛ a kɔrɔkɛ Mamutu ani Seyidu ko ka Lasi fo ka waleɲuman dɔn a ye bonya min kɛ olu ye k'a sara t'u bolo dasi 1000 ko k'o kɛ ka Lasi jansa k'o bila bara kɔnɔ 400 ko ne yɛrɛ k'o faamu Dawuda Sugunikura ko Lasi jinɛtigi yɛrɛ yɛrɛ ko photocopie tɛ dɛ 2000 ko ka Lasi jansa k'a bila bara kɔnɔ Ousmane Diallo ko ka Lasi jansa dasi 1000 k'a bila bara kɔnɔ Lasi muso 2 ko ten ko ka Lasi barika la Lasi ka kalandenw fo Lasi ba fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɔlɔ ɲɛɲa de fɔlɔ ye n wele Aɲa de fɔlɔ ye n wele ka sɛgɛ o ma Seguba ko Ala k'i sara i bɛ ka min fɔ a ye cɛ kan i bɛ ka a cɛ la dusu k'a bila baara min na k'a de b'a tɔnɔ sɔrɔ Aɲa ko ten dasi 5000 ko k'a minɛ ka kɛ ka Lasi jansa k'a bila Ngɔni mara kɔnɔ Kamara o 5000 filɛ Banbɛra ko ka 2000 di e ma Aɲa ko ten 2000 ko Jelimusa Beni ko ka 1000 di ma ko ka 1000 di alimentaire ma o bɔlen Alima ko ten an ye fɔlen dɔ la Alima ko ten k'a bɛ Kamarala luden bɛɛ fo ko mɔgɔ jugu tɛ Kamarala Lasi ko n'i ko k'i ka cɛkɔrɔba yira k'i bɛ cɛ yira n'i ko k'i ka dugu cɛsɛbɛba yira k'i bɛ cɛ yira muso bɛɛ n'a kɛ fila ni kari ɲɛmɔgɔya le kun cɛ yira donc k'a bɛ a kɔrɔmuso fo k'a balima fo Lasi k'a kale parenya de di sa Lasi 5000 ale ma fɔ ko ka Lasi jansa o la k'a bila Ngɔni mara kɔnɔ ko 2000 ko k'o di jeli Banbɛra ma ale ma ko ten 2000 ko Jelimusa k'o faamu ba kelen bɛ yen ko k'o di jeli Beni ma ale ma ko ten o bɔlen Kingin ko ten ko longolo kingi a tɛ mɔgɔ de tɛmɛna a mɔgɔ mago le ɲɛla ko ka Lasi fo hɔrɔnya la Lasi fo Lasi de ye ko labanna de n'o tɛ bi n'i tuguna mɔgɔ caman kɔ n'i ma ɲɛya fɛ ko ma k'i bɛ sen bɔ a rɔ n'i ye ɲɛya ma fana n'i ma tɔnɔ sɔrɔ a la i bɛ sen bɔ a rɔ mais k'ale ye tɔnɔ sɔrɔ Lasi ko la a ye ɲɛ ye Lasi ko ma wa dɔɔnin bɛ Lasi fɛ Lasi 400 k'a bɛ Lasi ba kari a jansa ko k'a bila Seguba ko ka Lasi yɛrɛ jansa 400 ko ne k'o faamuya Lasi muso 2 Aɲa ni Alima ko 200 ko ka Alima jansa k'o bila 200 ko ka Alima jansa k'o di Banbɛra ma kuma n'an sɔrɔ ye min arafulen ka bɔ Faransi ka na cɛ y'a di k'a yele a yan min fana muso salen o fana nalen Lasi ko que nin kumakan na seereya ka i bɛɛ yan voilà parfɛn ye a koyi parfɛn ye a ko ten ko dugufila ka fisa laada wulili parfɛn den 2 ko Seguba parfɛn 1 musokɔrɔba parfɛn 1 musokɔrɔba ta minɛ karamɔgɔ la so o kɔfɛ Lasi ka jɔ fɛnɛ Seguba k'a bɛ bɔ ko k'i fo ko ka bɔ ko ka jinɛtigi Lasi fo ko ka bɔ ko ka jinɛtigi Lasi ba fo jɔ fɛnɛ ko ten a ye 2000 di Banbɛra ko e yɛrɛ k'o minɛ ka bile kunna ko sini k'a ye Lasi jansa Batɔma ye k'a k'a sɔrɔ a ka bitigi la k'a ye 5000 kɛ ka Lasi jansa k'a di Batɔma ma jɔ fɛnɛ ko ten o kɔfɛ Karimu a ye 400 di ko ye Lasi ba jansa ko k'a di ne Banbɛra ma mon père Dassa Côte d'Ivoire Moussa Sidibé olu bɔra Côte d'Ivoire ka na fɔli na 400 ko ka musokɔrɔba jansa k'o bila bara kɔnɔ
kɛmɛ fila o ye lasi jaza ye k'a bila bara kɔnɔ 1000 o ma se Hawa Côte d'Ivoire a ma se ka na ko ka lasi jaza 1000 ko k'a di Seguba ma Côte d'Ivoire ka di lasi ba tɔgɔ ma ale fana nana ka bɔ Côte d'Ivoire fɔli na 400 ko lasi jaza dɔ k'a bila bara la Sanata ale fana nana ka bɔ Côte d'Ivoire olu bɛɛ lajɛlen nana nin fɔli ko in de kama 300 ko ka lasi jaza n'a ye Ivoire Karim k'olu bɛɛ lajɛlen délégation ye ka bɔ Côte d'Ivoire jinɛ jaza 1000 ko k'a bila Seguba ka bara la a fɔ den micro b'i bolo lasi ka kasi ko ka lasi jaza lasi 1000 kɛmɛ wɔɔrɔ ko k'o bila bara kɔnɔ 400 ko ne yɛrɛ k'o faamu n'o tɛmɛna ka bɔ yen Mare Makalu ani Jigiyabulo Joli ne Jigiyabulo muso kun ye Seguba ko lasi sara t'olu bolo lasi ye olu ye diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan lasi b'olu bonya k'u karama hali sisan sa bɔlen Abidjan kana finindi ye tiɲɛ mais complet mana se 100 ma politique t'o la dɛ a barika complet 100 ka di e Seguba ma a barika ne yɛrɛ ye complet 5 ko ka lasi jata 2 Mare ni Joli côté ko ka bila bara ne bilakɛ Seguba Kiri Segu kabini nana mafuwa hadamaden i jɔlen t'i ye baro min na n'i y'i sigi mɔgɔw b'a fɔ k'i taara i da Musa Kuyatew bɛ sɛbɛnbolow barika da i ye u bɛ mobiliw barika da i ye i y'a dalo d'u ma mais ne t'o barika da i ye ne bɛ fɛn min barika da i ye Seguba ni ne bɛ ni yɔrɔ dɔn Ala ye diɲɛ sɔgɔma o sɔgɔma dan bɛ nɔnɔ kɛnɛ kɛ k'a arrosé nka ɲamakala ŋaara tɛ yen jatigi ɲɛnama de bɛ yen a barika ye k'an sɔn muso la a b'a la k'an si di yan o ka fisa mobili ye o ka fisa moto ye o ka fisa bila o ye diɲɛ de ye o dɔrɔn dɛ a fɔ lasi musow ye ne t'u jugu ye ne k'u kanu fo ka taa diɲɛ wuli ne k'u kamalen ye fo ka taa diɲɛ wuli u ye ɲamakala bɛ sɔn u man tɔgɔ fɔ Badramande Seguba i b'a fɔ lasi kamara ye a ka jelikɛ yɛrɛ yɛrɛ de ye Jeli Musa ye parce que ale ye maninka ye Musa Kuyate ye maninka jeli ye ne ye maabɔ de ye ne mun de bɛ ne bolo sini fana muso saba de jiginna ne yɛrɛ muso jiginna n denkɛ fɔlɔ muso jiginna n baden dɔgɔkɛ muso jiginna mɔni bɛ bila n bɛ taa fana a fɔ lasi ye parce que n'o kɛlɛ n'a bɛ min se cogo min na a k'o f'i ye i k'o fɔ ne ye Tarawele Samusa Wulandi mɔden Tarawele Seguba ngɔdɔnko in bɛ Dakar de la e bolo sa o sɔrɔ ngɔdɔnko yɛrɛ nege t'e la bilen bari i ye diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ a la wa ne bɔra kuma na k'e bɛ kuma na Salo Mahamadu Segu lasi ko ko den kasikun ye sin ko ye n'i y'o don a da ni kɔnɔdimi t'a la a kan k'i ba kun ko 2000 filɛ ko k'o d'i ma ale ma fana ko ten ko 1000 ko k'o d'i ma. aw ye hakili min kɛ o tura ma ne kɔkɔ. Segu Segu jɔ sa i b'a dɔn Segu wa ayi n bɛ nin yɔrɔnin fɔ ka d'i ma an bɛna kuma ɲɔgɔn fɛ n'an bɛna fɛn dɔ de fɔ dɔrɔn o de b'a diya quoi fɛn min mana kuma o bɛ na si tanu de dɔrɔn k'a ka ɲi parce que nata b'a la o anw ye fɛn dɔ ye o ye mun ye san 13 ko kelen jinɛ yɛrɛ kɛra kɛ lati bolo barika b'i fɛ bilayi o de bɛ Bamakɔ jigilen kalabanjɛ de ka bila mais bila tɛ yan dɛ ne ma ni mɔgɔw ye parce que u b'a fɔ ko tiɲɛ boli a ɲana cɛ karisa i ka ni tiɲɛ ɲɛna i man ka fɔ tan nkalon tiɲɛ bɛ fɔ a fɔ cogo de la nkalon bɛ se k'a tigɛ cogo la lasi i ka baara ye n'a bila maa ye dɛ san wɛrɛ ka sɔrɔ i bɔkɔbugu tɔ bɛ sa yɔrɔ min ma sa i k'o san k'o fara a kan u y'a fɔ i kɔ yan k'i bɛ ka tɛrɛ min di ko tiɲɛ tɛ mais i ye mobili di o kɔni ye tiɲɛ ye a ma 1,000,000 di ma sisan saya Segu a ye tɛmɛna jago a ti di ma bilisɔ fɛ e tɛmɛna 500 kan lasi y'o de miiri n ko de ye dɔnni ye dɔnni bɛ la hakili tɛ la o dɔnni ko na mun ɲa dɔnni bɛ la kɔngɔ bɛ muso la o dɔnni ko na mun ɲa dɔnni bɛ la e yɛrɛ tɛ ka tiɲɛ foyi tɛ a bɛɛ nkalon i m'a ye sisan ne ye dɔnni ye o a ye n ka tiɲɛ de jasa 2000 dɔ fana ye 100 fila fara kan nin bɛɛ dilen ko ne bɛ ka
tembo dogo ko mai kalo be dale wala la sa wi ni ngol bola wala bla no wana o ngalo ne de ngol bola doga de me la si ta nya de ne wa ni ma tere du le doga ni ma tere mu ta yere fe ne bo le doga ne ga video ni tere fe ne ti fe no yo bo tso te ta bu so ko ne ti fe so wa i bola bra loka tso te ti fe da be ay man ne ma ga follow ga mu ko Sangale me mo khasa ba de so jani mene ga te amo so mo akata ndi Agli Salam ni nama kape jasa takunya gini Lamini sabah, kian lamini sabah nasno Kina tikilla si mariga Tuni fe kuna sino Tanya sore bago bi bulo jogo mino Clara ka ke fe abi Dile tikilla si ife de menamulo Ala ka sanja mayre Aga mama wewe Akianda wewe Mama ndawni kianda wewe ni Hoje mena mbeki anda wewe Chamba bagi aba masaro No Wega nakuna no mbeki anda Ora musu Afrika tarita kariya de mana travele kere de no soba saya mana uni play asale ni na bila Mozo Nesele mozo bandewa bande Yana tikilla si memurdu Maraba di karala mana Jobere mana ako abe ni jansa kata si jansa pata okati ande muso na mbama no ipato mai kana fara sanso ma o shini kana shini kana ma shina be aya blaka o shi mo santan saba sanere mande se ka to fala ina tilasi nini susi be yula kasama don sababu yana
Madu Kamara a bɛ Sokɔrɔji an se don a ma an taara a nɔfɛ ni ci dɔ de ye ko jinɛ an mago bɛ nin na jinɛ ko n'aw mago bɛ nin na ne tɛ se ka nin kɛ an ko a ko nin cɛ ye tiɲɛtigi dɔ ye an mago bɛ nin na n tɛ se k'a kɛ an bɔra a fɛ yen mais komi donso ɲɛnajɛ ka d'an ye san o san ni ɲɛnajɛ sigi faga da ye sagali tɛrɛn na an nana jinɛ nɔfɛ tuguni n'an bɛ fɛ a ka taa an ka donso ɲɛnajɛkɛyɔrɔ la a ko non k'ale tɛ taa gɔnibɔrɔ la ale tɛ fɛ ka bɔ kɛnɛ kan ale ka dɔnni b'a la san caman a bɛ fɛ ka bɔ a ka so kɔnɔ an ko dugu t'an anw ta la dɛ an y'an cɛsiri ne ni su sigi an wulila ka taa woro d'a ma a nana Bagadaji ɲɛnajɛ fɔlɔ min na a fasa ma da jinɛ ma saliya an tilala tuguni ka taa nɔfɛ a nana fasa da o kɔfɛ an ye janjo daminɛ jinɛ ye kalo 1 ani tile 15 de kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun a bɛ geni na ka sofɛri kɛ ci misi kaman 1 ka 4,000 ou bien 10,000 da ka ban ka taa di i ma bonya waralen ye min wele ko tebeli ko ni cɛ in fana ye mɔgɔ dɔ ye taa fɔ a ye ko n bɛ taa su 1 baro k'a ye ka taa ka wale ɲuman sigi a ma kamara n nana ɲɛfɔ jinɛ ye jinɛ ko n ko non ko jinɛ a bɛ kɛ an ye ɲɛnajɛ sigi ten ka jinɛ ka san yɛlɛma kɛ an y'a ka fɔli fɔlɔ kɛ o la o kɔfɛ jinɛ bɛ taa ɲɛnajɛkɛyɔrɔ la ne seguba yɛrɛ de y'a kanu ko jinɛtigi Lasi Kamara n bɛ fɛ ka fɛn dɔ ŋaniya k'a k'i ye o ye jumɛn ye san o san ni seli fitini tɛmɛna n bɛ taa san yɛlɛma ɲɛnajɛ k'i fɛ yen o de an b'o de san 13 la san bɛ san bɛ jinɛ ma sira bila e seguba ma sira bila an bɛ ala de deli ala ka continuer nin na ni mɔgɔ n'i ɲɛna n'i ye wale ɲuman dɔn adamaden aw bɛ sa ni ɲɔgɔn ye ala ka aw sa ni ɲɔgɔn ye aw dan sɔgɔ ye ko merci. Tɛmɛlen i ɲinɛna yɔrɔnin dɔ kɔ san o san daminɛ ni bi cɛ san o san a bɛ ko kura kɛ min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ. Sewa ni ye lɔnni na mɛ i bɛ lɔnni kuma de fɔ. Jinɛ ka kɔlɔn jinɛ a tun bɛ jinɛ ka kɔlɔn de si a ka tɛrɛn mɔ. Jinɛ ko a ma ko ni tilara kɔlɔn ni sen na n ko n b'i yɛrɛ bila du kɔnɔ mɛ n t'a dɔn wele ko n t'a tɛrɛn di ma. Ko bi alihamudulilayi kuma bɛɛ tɛ fɔ la mɛ ni wale ɲuman ma fɔ son wale kɛ k'ale ye du 5 jɔ a yɛrɛ ye. Jinɛ k'a fɔ a y'a dalilu fɔ cogo cogo a y'a baara ale y'a kɛlɛ o cogo la. Sewa ko ka ba 1 minɛ k'a di jinɛ ba ma fani ma ɲi ala sɔmina de ka ɲi. Lasi yɛrɛ mɛn bi ko Lasi kari y'a daare. O la ni ala deli ko ala k'i sɔn den na ala b'i sɔn denkɛ la soit k'i sɔn denmuso la mais kɛ den barika i n'a fa bonya min kɛ den fa bonya min kɛ o fɔ a ye. A barika Musa Kamara ye saya n'a ba. N'i y'a lawuli sisan n'i fa lawuli sisan ko k'a ladon e y'a d'u ma a b'a fɔ k'a ye wari bila mara. O la i bɛ sewa ɲɛ o ɲɛ ma k'a sɔrɔ i n'o sɔrɔ kɛ k'a sɔrɔ i ba tɛ ye ou bien i fa tɛ ye dɔ de y'a sewa ɲɛ o ye kun ni nɛgɛ ye. Barika i ba ye. Ba 1 kɔlɔnsenna ko ten ko k'o di jinɛ ba ma ba 1 ko ka jinɛ jansa la k'o bila n gɔni mara kɔnɔ jinɛ kiya lɔnni ye tiɲɛ de ye 200 ɲɔntare zɛrini awa Lasi ko ka ba ka jansa 200 ko ka bila n gɔni mara kɔnɔ. Kasim Lasi ka Kasim Jan a banna dɛrɛ jinɛ Seguba an ka taa ni kuma ye fɔlɔ Kasimu a ye 100 di ko ka jinɛtigi Lasi ba jansa ka jinɛtigi Lasi jansa k'a di ne ba Mɛra ma ne tun ye fini min dantigɛ n ko ale ma ba fo ten ba bɛɛ ye 1 ye an y'a ka musokɔrɔba y'a di Seguba ko k'a di ma Afude ne de ye jinɛtigi Lasi ye. Burlai, kaya jadi usaha kera, jalan ter usaha, kameraman usaha, kerja usaha. Burlai gua tera segi beringan mina ulin sang kalalo segi dapur patron, olah segi uang bisa mari kesa ke flight nengka dia belum jansa ke horongnya jansa. Kilo kali banyak na ulin aku ya. Oleh lah
samra fingro babe kule da na ma du rosro sagi ko baga burle koti seba ko da realite seba ko ni barada le ni mon de zabina ndore atele se wa mina no ba burle nyana ko baga de kai ki agilesiki ayen kina ida de kandala ni bima pe nai na ida ida ke basina ina na ba kongo ta kalon de ulu de nin talon nzade inisu nam kari ade inisu lonin galo mala lonin na mina inisu jina ne sibo kan te kele ne jina ne fa ni je sibo la we te kele ne eta te sibo ne eta e jina kamara Nigo kibe kema bara dame. Lasi nigo kibe kema bara foli dame bi. Fo bi kunu ko te tala la te dola doka. Emi ma yara. Yara dende ko ina di ke ni muso to lo mi mele semi no be kono la wala. Non de lonina. Lasi kamara ni jamana ka yara ni ma sa jume be maro. Ima kuma yere do kuma le dina ile do dina ini su. Ni galo ya dina godi sami korobole ba bo ko to ko ngana la kali ro bo go ya daga be nyari la ini ni nyari ni ski daga ngaya ni tanya le bemne ni tanya lo ini su kamera barka ibai di mo go ga la fiat la si ba denye flani doni ni doni dala ni denye ra doni ni wolo kun dala emngele doni dala ka fatota ka basota ka fata ka bata kenya magala de unta mande abarga ka koya kwa do mande jelum sa mo fe kamara nam ga fulbe bogano go chana mshobe tomate mo chama anu ga sebele duma mulu ko fora ukadna duma shuna ya sisa so be na duma donc soba mbi fuga shinina la mo nana an bɛ ka jɛ ka dugawu kɛ seguba ye walasa ala k'an bɛɛ ɲɔgɔn wɛrɛ ma san wɛrɛ ni ɲan kuma don wɛrɛ an bɛ dugula kɔrɔ sigiridalaw bɛ yan sɛk bɛ yan ala ni fuseni bɛ yan a fɔra de ko seguba ye bonifɔlaw ka ayitara ye sinon ni n ka foli bɛ sɛrifu mara ni ayitara ye ni bani tun bɛ kɛnɛ ka yan san a fara seguba kan an tun tɛ kun yan bi tuma dɔ la seguba yɛrɛ bɛ gɔni bila ka don wajulu la ni filɛ nin ye ne tugukun bɛ seguba la ko caman na o tiɲɛ n y'a dɔn silamɛ don ne ye san 26 i bɛ su i bɛ seli i t'o kɛ mɔgɔ kama o tiɲɛ n bɛ lasi b'o position de la donc n ye mobili di gɔnifɔ kɛnɛ kan dɔw t'a fɔ ko mɔden misiri ma sunta mobili filɛ yan dɔw ye ne ka kayiro bila ko mobili jɔlen bɛ ne ka da la o tiɲɛ bisigitigi a tɛ tɛmɛ ne ka da fɛ ko sunta mobili bɛ ne ka da o sunta mobili jɔlen filɛ nin basi b'a la aw ɲɛ b'a la an bɛna taga o de di dugula kɔrɔ ma parce que n ye dɔ di bakɔrɔba bugu ma i y'a k'a la kamara nin mobili mago foyi tɛ kelen mun na o tiɲɛ o tuma ale caman finen don nin dɔrɔn tɛ gɔnifɔ kɛnɛ dɔrɔn tɛ ala ɲini sira ka ca o tiɲɛ i ɲɛsin diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ma i ni ala bɛ bɛn i bɛ hinɛ vraiment donc n bɛ mun fɔ mɔgɔw ye gɔnifɔ filɛ tant que gɔnifɔlaw b'a fɔ bɛɛ b'a la n'i t'a la i den b'a la n'i den t'a la i fa b'a la jelimusa jeliw dalama don donc dɔw bɛ jeli ta la si sinon jeli segu filɛ nin depuis an fana y'a dɔn a fana bɛ nin cogoya de la sumangoya ni kumakan jugu fɔ e dun tɛ se mɔgɔ la nin wara bɛ se k'a lajɛ kɛ
Salut taxi. Voilà, Jina Jansa. Kemenani. Neta kemefla barakono. Kamara. Mobile Cleveland. Demain. Kodemo. O basa sioro. Mal. Segu jengasa. Jelemsa. Sefa wa muga kone ko fuma. Angel bugo na tumili ngai. Makan kecha. Itu masa de junior baya. De ko. Jadi pambera. Dasi pamu gambera ko tiba pambera. Kina. Jadi beni. Wa duru baya ko ka bla beni. Niko. Jese kuta dira maha. Jela koro Omar Artem eskale nale. Watambea. Oka mne kadama. Ben BD production. Ben BD production. Ah bon. Cameraman Diablo. Abemi, chale profulu ka bone. Delari. Wadru adi angaram. Ya kablam la. Abi kamera sa. Bide ha. Wapi ulumla. Abemi. Ibo la bide. Usman cameraman. Wadru. Usman men. Inje. Mètre 5. Anaka jama mètre 5. Munu ye ka anaka nani la. Bakra te kele yo. Mètre 5 ma e from. Camera Idrissa cameraman. Waduru. 25,000. Yeso foto lancer. Alimentaire bela dele. Waduru. Olubemi. Radio Sumao. Avec deux boulots. À compter, à compter. Alimentaire ka wari ko watan. Voilà. Wa bi shek ndure. Awa komanda ke na ba man e ba so sunu rasul. Alimentaire ya wari to wata di bima. Adama sécurité. Anaka élément. Adama la kanda kebaga. Police bere wa membi jando ando ya. $25,000. Sapeur sécurité. Sapeur. 25,000 francs. Buguni namara fama. Buguni namara fama. Tafe saba. Ani wakili. Muna namara keto ekono la simala diala eno de imaboy. Jobala. Tafe saba wakili. Ukoro lenye. Barega. Bamsa konta kapo maragala. Tafe saba. Wakili ko paseka fatromani. Jobala fana ta fatromani. Oiche. Barega. Letiri bana pe wa jere segula. Amadia wallahi. Ne ma wa sabati ma. Ma dan diga ka di ma so. Kana fu ko wallahi ma di ma sa.